سورة الهمزة Ni ye Humazati sura ye. مكية Makan sura don. وآياتها Ayaw jate. 9 Aya 9. نزلت A jiginna بعد سورة القيامة. Awa alkiyama sura o kofɔli o kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. Ala الرحمن min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم Ala min ye hinɛ kɛrɛlen tigi ye. ويل لكل همزة Ala ko bɔnɛ bɛ da pɛrɛbɔba bɛɛ ye dɛ. Wala ɲa pɛrɛbɔba. An bɛ a ɲɛ kɔmi ka wali lebu jira. A kɔrɔ لمزة de awa lebukɛla. Mɔgɔ min bɛ lebu kɛ ko bɔnɛ b'a bɛɛ ye. Ɔ lebu a bɛ dɔw b'a kɛ n'u ɲɛ ye, dɔw b'a kɛ n'u nɛn ye, dɔw b'a kɛ n'u bolonkɔni ye. Bɔn Ala ko bɔnɛ bɛ lebulikɛla kelen kelen bɛɛ ye dɛ. Lumaza min ye bolonkɔni kɔrɔba ye, min b'a ta kɛ ni bolonkɔni. N'i y'a kɛ ni ɲɛ ye, i kɛra humazati ye, wala i y'a kɛ ni nɛn ye, wala i y'a kɛ ni i bolonkɔni ye, sabu mɔgɔ kɔrɔfɔli don. Mɔgɔ i kɔfɛ u bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ kɛ ni nɛn ye, nka i ɲɛna u bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ni ɲɛ de ye, ani bolonkɔni ka i bolo i lebu jira. Ala ko bɔnɛ. Lumaza fana a bɛ se ka kɛ da fana ta ye. Ɔ komi kɔrɔfɔlaw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɛna, dɔ b'a kɛ da ye, dɔ b'a kɛ bolonkɔni ye. Kɔrɔ a kɔni laɲini bɛɛ ye lebu sugu o sugu, i y'a kɛ ni ɲɛ ye o, i y'a kɛ ni nɛn ye o, i y'a kɛ ni bolonkɔni ye o, awa nin bɛɛ de bɛ dɔn awa lebuni na humaza in na. الذي Ale maa min جمع مالا وعدده n'a ye nafolo fara ɲɔgɔn kan ni k'a jate. Munafiki dɔ de tun bɛ Madina ko Akhnas ibn Shuraiq. Awa a tun bɛ silamɛw na, nka munafiki don. Bon, aya in jiginna ale de la, i n'a fɔ lakalikɛlaw y'a fɔ cogo min na. Nka a kelen tɛ dɛ, a n'a ɲɔgɔn bɛɛ fo ka taa diɲɛ wuli. Fɛn fɛn i bɛ nafolo ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan, han, e tɛ Ala niyɔrɔ bɔ a la, i tɛ sinji niyɔrɔ bɔ a la, i tɛ balima niyɔrɔ bɔ a la, i bɛ tila ka mɔgɔw lebu, ka mɔgɔw lagosi. Wa a bɛ kuma olu bɛɛ de kan dɛ. Ale tun bɛ caman kɛ dɛ, ale de tun tɛ bagan fana, baganmisɛnw sen tigɛ. Wali bagan misɛnw kɔni. Mɔgɔw ka ɲɔ siɲɛw bɔ. Ka taa siɲɛw, mɔgɔw ka balo tɔnɛ jɛni, a ka baara kun ye nin bɛɛ ye. يحسب أن ماله أخلده Ale b'a bisigi, a b'a miiri k'a ka nafolo b'a dumi, nafolo min b'a bolo nin ye, a bɛ jamano de, a hakili la ko b'a dumi. كلا Ala ko k'o tɛ ten dɛ. لينبذن في الحطمة N kala f'a ka kɛrɛ hutama k'o kɔnɔ dɛ, o ye kojuguba de ye, janama kolon de don, k'a bɛna kɛrɛ o kɔnɔ dɛ, a n'a ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ. وما أدراك ما الحطمة Mun de ye ladɔnniya mun de ye hutama k'o ye? نار الله O ye Ala ka tasuma de ye. الموقدة Ala yɛrɛ ka tasuma mɛnɛnɛ, i tulo b'a la wa? A y'a danbe ka tara ka na a yɛrɛ ma k'a bonya de jira. N'a ko tasuma tɛ nɔ, han, mɔgɔw b'a lajɛ tasuma ye ten, nka a y'a fɔ ko Ala yɛrɛ ka tasuma, wala i se k'a dɔn k'a fɔ tasuma b'a dɔn dɛ. Ala yɛrɛ ka tasuma mɛnɛnɛ, Ala ye malikaw bila u k'a fiyɛ san 1000. Malikaw bɛ k'a fiyɛ, k'a fiyɛ, k'a fiyɛ, k'a fiyɛ san 1000 fo a jɛra k'u ka tɛmɛ a fɛ. San 1000 u bɛ k'a fiyɛ fo k'a bilɛ k'u ka tɛmɛ a fɛ. San 3000 y'o de kɛ k'a fiyɛ fo a finna kiri komi su dibi fin. Wa janama bɛ ten dɛ, a finnen don komi su dibi fin. Ala k'an kisi a ma. التي Tasuma min تطلع a bɛ ye yingi ka kɔrɔta على الأفئدة dusukun de ka dɛ, a bɛ mɔgɔ minɛ f'i dusukun. Ɛ hali diɲɛ ta ye, diɲɛ tasuma kami, n'i sen dara kan, i b'i tɛgɛ da yɔrɔ jumɛn? I kun cɛ ma, i kun cɛ ma. N'i sen dara tasuma kan, n'i panna, i b'i tɛgɛ da i kunkolo de cɛ ma. Wa Ala ko lahara ta b'i minɛ f'i sɔn. Ala k'an kisi a ma. Hɛrɛ tɛ tasuma na dɛ. إنها عليهم مؤصدة Tasuma in a sudelen don u ma dɛ, a datugulen don. Tasuma kolon, n'i donna a kɔnɔ, a da bɛ sude k'a nɔrɔ. Mun bɛ don ka bɔ, o ye jahanamadenw ye, olu bɛ jahanamaso bɛɛ sanfɛ. Jahanamaso 7 don, sanfɛla in de bɛ vide, nka a tɔ 6 in, o bɛɛ bɛ sude de. N'i donna dɔrɔn, a kɔlɔn bɛ sude, dayɛlɛ t'a la, i b'a kɔnɔ kudayi. Wa kalaya dɔ de bɛ fara a kan, fɛn tɛ bɔ a la. Ala k'an kisi a ma. في عمد ممددة Bɛ barimaw na mun bamanen don dɛ. Ne i bɛ fɛntigiw ye n'u ka bolo fɛn gɛlɛn bɛ mangasan fɛn fɛn kɔnɔ. U t'a dɔn kɔn dɔrɔn na dɛ, u bɛ kɔn dɔ la, u bɛ tila ka nɛgɛ girimanw san, nɛgɛ girimanw ɲini ka na olu sɔgɔ a da la. Dɔw b'a kɛ 2, dɔw b'a kɛ 3, dɔw b'a kɛ 4, walasa da in kana kari, kana dayɛlɛ n'o t'a kalama. Wa ala ko jahanama kolon kelen kelen a da sudelen don, o dama tɛ dɛ, baraman girimanw de b'a kan. U sirilen bɛ ni baramanw ye, baraman dɔw fana b'a kan fana tɛ dayɛlɛ dɛ, kudayi don. Ala k'an kisi a ma.